samba fla ani mo wan sawa o bismillah kasi bi mali la ci bako ko Revue la presse ka meme ka dem so na bal mam so fe Fatmata Jani bi fene amina do nga e fasile gafu la sa mi ka fasile gafu ta ka yelma bi wana nga chanyina wala sa be ga segi ga familta o sorala to mina bi anga kuna funia ku folla sa mali jeto bambulu koro no e buba ali ga fasiri kanga ta sira banka sara ali buna kunka kunya ta ka laje sira banka sara ko ni belebele o kera sebu sira ne jara transport ma o fesa mi ko ni ali kera tarata temene jui galo klitan saba samba fla ani mwan saba akoni akasara ali buya ra ko sabe mi kera sira banka na be fo bi ma ko route nationale la 6 ako ogum konna la sa mobili ko ni mega ta moti ali de konna la nani camion batiki do bena mi mega nakabo se me sira contraire la ali be na o mega ta ako ko ni akera kasara be mi ko na ni chama ko ni olu bonena wa fere na ma chama olu bonena ko sebe bago munu ere o mi camion ko no olu chama ko ni olu sara ga anga fintigila ka o ya yira ka fo ko tina ko implantinto fo ka ko insege sege ka don ka fo mau ko nga folla ko siraba mobili ba nga bolli la no e jara transport ko mi ga bolli excès de vitesse de la o ko ni lara welu besina wala sa chuko na ka don ko kele mi kera ni siraba ka sare ke li sababu ya ka se ko do to mina ako ko ni kele sa wulelu gani ka ke fasu fe finitique la ka ma ko ni no e s'appelle pompier mo willa ko kunda yoro ko folinka ma fe banana ko muta ka ta fana ale docteur so bala sa wala sa ka kena ko nyuma ko sabati ko luka ko buna ko ga mi ko ni olu kera fatu bakaye an ko ni ami do ke kal la haraso sumoye munu yere fene banani be docteur sula ka kenya ko nyuma ko koy ni buba ale ka fasire malijete ali mo ko ali buna ko Namboresa ami do Mali Tribune ali konnalla Mali Tribune no ye Ibrahima Njai ali ka fasiri ka ngata buluchi ali ko fenestra kasa buluchi no ye ka sababu yake ka bana msemu me na be ke demsenu ga demsenia dangariye ala wala sa ko lu kele to gumna ka banga jamana en konnala o gum konnala sa anga nyama no ye ministère de la santé et du développement social akoni ay ko chama sigisinga no ko koni onunduna ani UNICEF Mali mawfe wala sa chugo mina ka mawla famia ne bolochi yere nafa o mi bolochi anafa ka bo ko sebe ka nyefo to mina masa obese ka famia chugo mina ka dium bolochi ngo konna wa kuma chama koni ofora akokereka mi kera jwe ka lo cliché kinte meno na sa akoko ni anundo na ka be kena ko nyuma ukaseka sabati to mina bar sabla demsenu ubiye sinya sigi uya yira ka fofene ko bolochi mega to mina wati temeno na ko bolochi ko yel machama ko o mena douala wala sa demsenu be buluka cijien ale buna ko bela jineka kena ko nyuma ukasabati to mina oko ogum konna na sa uya yira ka fo ko vaccination de routine no be ke sanga na ka wati be ko akobe na ke sababu ye ko ga demseni chama ko luka bolochi ale ko sabati chumna bari sabula kuni yata ka laje covid-19 alena na wati mina akokera sababu ye ma chama oluma sega vaccine chama so ko la sa ya yira ka fo ko Mali ale jamana worona yi mamunu be no lube bolochi ale matarafa ko sebe ga ali bi ko do kanga fara aka bari sabula ko a dozi ka dogo no ye a fanga buyanta e demsenu kulula wala saka pana no kela e chugumina uko ko na wa klema jugo ale ko ni ale mba ko kena ka na le UNICEF ma ko representant aya yira ka fo fena ko demsenu mun fleni no be fengi ko kuna fundila munu ko ni ulube ka ululame ni kuna fundila munu be no ko ni ko oluka ke oluma sinyi uba ko dai ka ke buloyi wala sa chuko mina ka demasa ko lu sensibiliser no e ka nyefole chama ku e chuko mina wala sa uga so de no buluka chi wa de bulu mana ke chila bulu chila obe fam fe ka bulika olu segere jona wala sa chuko mina dem seno buluka chi kena ko nyuma uga sabati anga sinia sibu uluma ni tu Mali Tribune ma uga fasiri Ibrahima Njai ali ga kalmuna kuna fonu labana sa ambita leo temoyo uluga ko alibuna kunkasa Amidu Keita ni aleka ngafe ka ngata ko aleko buna kunka samba fla ani mwan fla samba fla ani mwan saba o ko alibuna ko poni yata ga laje ko ni uyai angere mun be do akoro no ndogo wi a ko nogo nunu ko ni ku yeso kele ko ni uyo nyini ko kala wala sa chuko mina Senegal kele bebe ni kasega nafa soro ika barala wa fene kasega fen soro fem mi nafa ikasega
ka barakeli nya konnala ibe na fami soro ikase ka ndo fene bari sabula ko wati temenuna senegala uta don ka fonna fami mboli uga barakeli una bari sabula ma munu menaka akunya na bo ko mo wacha ogum konnala sa ugani ya ko ka bi ka be wafla ani ke meshigi ko angere ko ni ale soyi wa mi ko ni ko ri fene angere ko ni ko ko ni utina teme bio ro ka do me kele bi nga bo fene na o ko na wa akara sababu ya ka ko ri ko ni ale buni senegalen buni ko sebe o ko na la sa angere ko ni ale ko ni somo ko ni yata akulo bidru bora ko ni ko bita wafla ani ke meshigi na keme woro o engrais organique o be ke ko ni wala sa tuum na Sénégal be ka lafia kun kelina wa fena yere ko mi kori ki sai mi me sika ke sababu ka da wala sa kori ka boka fire tugo mina ko o be taga biduru ani kononto o lula sa o ko ni o gele la ka taga dro do fla ale bunya ngoda sefa warla o ko ni o kera ka teme sante menuna wa fena ko mamunu kera jiga kasara kera sababu ka mamunu nga furu ci fene a ko do bina binga bo uluga ko fene songola wala sa chuku mina u kana se ka perdre a fin bella no e ka kasara a bella e mi ka fin soro e ma wal fene soro o gun ko na la sa docteur nango damili alini Amadou Kader Konate no le PDG and CNT nyama wisa PDG CNT PDG and office du Niger nyama yi woni ubora ka nyefoli mi ko na la sa uya yira ka fo ko deme ani deme benata ka nyeshini ma ko fulu ma no e ko resena wi wala sa chugo mina ubasega nafasoro ubara kele nuna chugo mina ni tu yesebe mi bora le témoin ma obulu Amidou Keita aliga kalimuna ni médecins ya ma bureau de la presse la mi kera au balmam Suivez Fatmata Jani au cambe dunana tabla